sadi ashishi amati bismillah hayrushi habrushi mayrushi kandarushi arrahman jibrilu arrahim mikailu alhamdulillah asrafil rabbil alamin azrail ya shi kulujan amusumai ya shi kulujan cema kesi asi fafakun sadi ashishi amataishu kulujan cema ya shi ruhani ya shag ya ilu ya shag ya ilu kana to na jina wa ya bi isa ya ilu to ya shi ruhani tika talafiyuni yake ba ruhani ne makubinye wa kudamu niko ngofe ma antulu fo akan cyane kana to na jina an bi foli ani tano barkada wale nyuma do an ba krokro ya kala se an kan ba chama ni musoma demise ka fara makro ka mali kono wale mali ko ka farafina farajela dakuru nyekele awunu ka danaya ani chesiri ni wuli ka jona sukantira ka be mantura media alema an ka Facebook YouTube TikTok Twitter Instagram an be kolongolo ni sira belejele ka farafina ani farajela an suide do an be domina ikobe mogo ba keme ani bi worona kunganfe nani obi kan fle Facebook kan mogo ba nani ana kunganfe oban laje YouTube sanfɛ mogo ba binani ani fila bonyonko oban laje TikTok ale fene sanfɛ ni ye abonné fara ɲɔgɔn abi ma caman bɔ ola aw minnu be kan an lajɛ ni fɛn fɛ kan an be foli kɛ ka kɔrɔkɔrɔya ka se aw ma bi an ni sɔgadi an fari foni ni an wasale an nana kana bɔ an ka morikɛ ye ni o ye Madu Kɔnɛ ni ko Madu Kɔnɛ i b'a fɔ ka fɔ ɲɔnɔ seku dɔni kunu ka se bima anw n'a ye baro kɛ an ma kuma sori sɔrɔ a la diɲɛ dongo don maaw yɛrɛ bɛ témoignage min d'an ma Madu Kɔnɛ ka dɔni ko la o de bɛ ne la content ne y'a fɔ maaw ye ko ne tɛ boli dɔnnibaa nɔfɛ wari sanu tɔgɔ dɔrɔn nɔfɛ ni boli dɔnnibaa nɔfɛ tiɲɛ min b'i bolo o de bɛ ne la taa ɲɛfɛ o de la n ka dɔnnibaa sugantilenw n ye maa dama ta nin waati labanw kɔnɔ olu kɛ n ka yeelen ye n m'a fɔ karamɔgɔ tɔw ni tɛ baara kɛ mɛ n ka danayaba bɛ karamɔgɔ damadɔ kan o damadɔ kɔfɛ bi bi in na tiɲɛ yɛrɛ la an y'a essayé k'an bolo sɛbɛkɔrɔ jigi sabu bɛɛ tɛ dɔnnibaa ye dɔnni baro cayara a kuma cayara anw yɛrɛ min b'u ɲininka an bɛ ka maloya dɔnnibaaw bɛ min mago dilanbaaw bɛ min mago bɛ kasi la su ni tile ko ale b'a fɛ a ka dilan su ni tile wari bɛ boli la ko ɲinibaaw bɛ min su ni tile dɔnni bɛ kule la ko dɔnnibaaw bɛ min donc an t'a dɔn an bɛ n'an ko yɔrɔ min an b'an ja yɔrɔ min o la an bɛ Madu Kɔnɛ bila a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin kanuɲɔgɔnw ani teriw ma Mantura Media kan an ka sɔrɔ ka don baara kɔnɔ karamɔgɔ Madu salamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Kɔri baasi t'i la. An b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وولينا وكريمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم adama an bi fo a diyara n ye an bɛ Mantura baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a diyara u ye an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka daminɛ Mali kɔnɔ yan fo Mali kɔ kan an bɛ Guinéens fo an bɛ Burkinabéw fo an bɛ Ivoiriens fo maa maa bɛ maninkakan ni bamanankan mɛn mandenkan maa min b'a mɛn an ka foli bɛ se a bɛɛ ma ala mɔgɔ minnu t'an ka kan mɛn an n'u bɛ ka baara kɛ an ka foli bɛ se nin bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni sababa bɛn ala k'an ni sababa bɛn ɲɛnɛmaya ye sababa ye ni ne sababa bɛnna i bɛ sago sɔrɔ ni ne sababa bɛ sago t'i la an bɛ dugawu kɛ an lamɛnbaw an n'an filɛbaw ala ka hɛrɛ kɛ anw n'olu bɛɛ ala k'o ka kalaya kama kɛra bɔkolo sɔli ala muhamadu wasalamu karamɔgɔ Madu Kɔnɛ nin diyara n ye ni anw taamana k'e sɔrɔ e ni ɲɔgɔnna dɔnnibaa sɛbɛn aw tɛ sɔrɔ kunna bɛn n'aw y'a sɔrɔ don min an n'aw bɛ baro kɛ adamadenw ka maamago kan hajutigiw jɔrɔ ni degun bɛ u kan an bɛ don min na i ko bi sɔmi an n'i ka taa mago la mɔriya ye mun ye. Alhamdulillah adama moriya kuma de cayara c'est munna nkalon de cayara tiɲɛ ye alhaqu huwa Allah ala dɔrɔn de tɛ tiɲɛ ye tɛ adamaden bɛɛ ta ye nkalon ye nka mɔgɔ i tɛ fɛn min dɔn ka n'i bila a ba kan o tigi b'i to mɔgɔ baden de bɛ moriya ba kan bi moriya dɔn t'u la anw bi kuma réseau in sanfɛ a waati de sera ni ko ko n'a waati sera o ko bɛ kɛ o wajibi siga t'a la moriya ngalon cayara n'a tiɲɛ ye wa adamadenw fana bi mɔgɔw tɛ tiɲɛ fɛ o tɛ tiɲɛ fɛ mɔgɔ n'i ko k'i b'i ka baara kɛ tiɲɛ kan n'i ma farati e ni maa si tɛ jɛ parce que mɔgɔw mago tɛ tiɲɛ awɔ nkalon de ka d'an ye k'a masiri adamadenw kuma masirilen ani kumakan dumani o de ka di mɔgɔw ye bi ne bɛ se nin na maa si tɛ ala ye tɛ se foyi la siga t'a la dɔnni ye fɛn dɔ de ye a ɲini e ka dɔn n'i ye fɛn ɲini ka dɔn i bɛ se ka nafa bɔ o fɛn na mɔgɔw ma fɛn o fɛn ɲini ka dɔn adama i tɛ se ka nafa bɔ e bɛ réseau dɔn e bɛ nafa bɔ réseau baara la f'i bɛ mɔgɔw kɛ olu fana bɛ nafa sɔrɔ réseau baara la n'i y'a ye anw bɛ kuma e fɛ réseau la e b'a dɔn de siga t'a la o ye tiɲɛ ne t'a dɔn ni ne kun b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ e tɛ ne wele yɛrɛ siga t'a la o tuma na ɲɛnamaya bɛ tan mɔgɔ i bɛ ko min dɔn o kɛ i tɛ mun dɔn i se b'o la baasi t'a la i bɛ mun dɔn n'i m'o kɛ
iti mun dɔ n'i y'o kɛ n'i ma farati e bɛ maloya e b'a fɔ mun ye o bɛ maloya mɔgɔ min fana jigi bɛ ka jigi fana bɛ tigɛ siga t'a la n de ye dɔnni ci awɔ dɔnni yɛrɛ dabɔra de ko dɔn mɔriya walahi mɔriya tɛ taa ala tɔgɔ kalan kɔ f'i ka kalan ala bɔ kan kan Allahu akbar k'a fɔ n ye kuranɛ kalan n ye hadisa kalan n ye fiku kalan n ye luka kalan k'o de bɛ maa kɛ mɔri ye o ye nkalon ye nin tɛ ayi o tɛ se ka maa kɛ mɔri ye mɔri y'a dama baara ne wɛrɛ bɛ arabukan mɛn arabu tɛ mɔri ye o ayi i bɛ taa maga mɔri ma kɛ ayi mɔri ye métier de ye mɔriya ye baara dɔ de ye a bɛ degeden awɔ a bɛ kalanden adamaden ɲɛnɛmaya fɛn bɛɛ sigilen bɛ jate kan kosɛbɛ kelen fila saba naani duuru fɔ tan wolonwula seegin kɔnɔntɔn jate bɛ da ye ni fu farala kan a bɛ kɛ tan ye a bɛ kɛ 10 ye kɔnɔntɔn de ye calcul ye kɔnɔntɔn de ye jate fu de b'a dafa fu de bɛ fara a kan ka tɛmɛ Ka caya. maaw de bɛ n'a kan ka tɛ ka caya kɔnɔntɔn fila o ye 99 kelen fila o ye 11 mana ɲɛnɛmaya sigilen bɛ jate de kan mɔriya fana sigilen bɛ jate de kan n'i tɛ jate dɔn i tɛ se ka mɔriya Marikɔnɛ a ka ɲi n'an taara yan ti bɔ yan maaw mago b'an n'an ka kuma dɔɔni kan Marikɔnɛ nin diyara n ye n wasara n bɛ ɲininka filɛli la n'an taara tan dɔrɔn e bɛ taa ne an bɛ dugu jɛ k'an to mɔriya yɛrɛ nana kan dɔnni wallahi maa si ma tugu ala ko fɔ ala ka fɛn dɔ diri la mun b'a to mɔgɔw mago bɛ jɔ e la ni tugura ala kɔ ni tugura ala kɔ nanzaraw bɛ ala kɔ a ye avion dɔnni juruw la a ye terrain dɔnni juruw la wa ni mɔgɔ min tugura k'i bɛ fɛ ka ala ɲini k'a dɔn ala bɛ fɛn dɔ de jiri la ala t'i ye ka dɔn koyi nka ala bɛ fɛn dɔ de jiri la e bɛ fɛn mun ye k'o dɔn ni mɔgɔw fana bɛ tugu e la o fɛn nɔfɛ o ye tiɲɛ a fɔ o de ma ko dɔnni o de kama ala ko fa asalu ahlu zikri in kuntum la ta'lamun e tɛ fɛn mun da dɔn ma ɲininka sa minnu b'a dɔn diɲɛ ko o ko n'i t'a dɔn k'a dɔn ma ɲininka o ye tiɲɛ n'i y'a dɔn ba ɲininka walahi adama a bɛ mun de sama ka bɔ i la o ye tiɲɛ bɛɛ bɛ se ka ala deli awɔ ayi nka ala deli cogoya bɛɛ t'a dɔn bɛɛ bɛ se k'a wele bɛɛ bɛ se ka nka a ti bɛɛ laminɛ nka ayi a bɛ bɛɛ laminɛ n'i y'a cogoya dɔn nka a ti bɛɛ de t'a cogoya dɔn o de la a t'olu laminɛ kɛ n'i ma fɛn dɔn a ti parce jaabi o que cogoya de bɛ yen kɔntaki dɔ de bɛ yen n'i m'o digi a ti mɛnɛ o ni e ti cogoya in dɔn jamais e ka mugu ti la ok Allahu tiɲɛ don ala ye kamanagan masa nka a ka kamanagan ye a bɛ kamanagan wuli cogo di a bɛ kamanagan bila jɔn kan cogo di f'i k'o cogoya de fara ɲini k'o dɔn ala la o la ala bɛ sɔrɔ ka kamanagan bila dɔ kan e b'a wuli ka b'o kan ou bien a bɛ dɔ bila k'e k'a fɔ k'e ka kamanagan bila dɔ kan e b'a bila dɔ kan se ka tɔgɔ fi ala k'a firi se k'o k'a bila dɔ kan e k'o ta wuli k'o hɛrɛ sɔrɔ a ba k'a fɔ k'e fana k'a bila dɔ kan e b'a bila dɔ kan o fana b'o tɔɔrɔ sɔrɔ parce que ala bolisɔn bɛ ala wele a b'a jaabi kosɛbɛ maa si bɛ ala wele ala ma ban maa si ka wele la a dɔn dɔrɔn Marikɔnɛ filɛli fɔ n ye dɛ filɛli adama min kale ala la fa billahi lazi la ilaha illa huwa adama ni mɔgɔw bɛ ka jɛ filɛli la u b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ mun fɔ nkalon dɔ tiɲɛ don u b'a dɔn i bɛ filɛli kɛ cogo di ne bɛ filɛli kɛ ni kuranɛ ye kuranɛ kumakanw a jiginna adamadenw de kan kuranɛ kumakan ma jigin jinɛ kan a ma jigin wakula kan jinɛw ni yɔrɔ b'a la wakulaw ni yɔrɔ b'a la nka a jiginna adamadenw de kan an ka kɛtaw ka se k'olu fɔ an ye ne bɛ filɛli kɛ ni kuranɛ siga t'a la adamaden maa baden mɔgɔw fɔ a ye kuranɛ na olu mɔgɔw ɲɛna walahi ne ni mɔgɔw bɛ ka jɛ filɛli ma walahi mɔgɔw bɛ ka ne wele baara tɛ fiyewu u tɛ ka ne bila baara la fiyewu karisa n ka ko filɛ ne n'a filɛ k'a f'u ye k'a f'i ye ka nin sira k'a tɛ bɔ ni sɔnna k'a bɔ walahi a ka ca ala fɛ a bɛ dilan a bɛ kɛ a ma fɔ ala ba bɛ dilan a ka ca ala fɛ a bɛ dilan 100 o 170 wali 80 bɛɛ jaabi ɲuman bɔ walahi a bɛ dilan tabarikala ka filɛli kɛ ni kuranɛ ye Marikɔnɛ danfara jumɛn b'a ni filɛli tɔw cɛ maintenant filɛli tɔw ye kuma de ye u bɛ na ni miiriya kumaw de filɛli tɔw i b'a sɔrɔ olu bɛ na ni hakili miiriya kumaw o kuranɛ filɛli kuma o ye kuranɛ yɛrɛ kumakan ye kuranɛ bɛ kuma min fɔ k'o kuma danbeya ka taa karisa ma ani k'a kuma sama ka bɔ karisa ma Allahu akbar ka kuma danbeya kuma min bɛ fɔ ala ko ninnu bɛ tan mamadu juguw bɛ tan mamadu bala k'i ɲini tan mamadu tɛ s'i la ou bien mamadu ninnu bɛna kɛ tan u bɛna s'i la ou bien ninnu bɛna nin k'i la kuranɛ kumakan mun bɛ kɛ dɛ mɔgɔ min bɛ k'e ɲininka k'a danbe ka taa o mamadu yɛrɛ ma o de bɛ kɛ mamadu ye sisan k'a danbe ka t'o ma wa n'a danbe ka t'o ma a bɛ k'o ye siga t'o la a ti yɛlɛma i ka filɛli wari ye joli subhanallah subhanallah bɛ yen nin tɛ ala ka saniya ye a bɛɛ ye ka kantigɛli kɛ ala ye o de ye subhanallah k'ala barikada ala bɛ barikada ni kantigɛli fɛn ye ala de fɔ nabi Ibrahima ye ka kantigɛli kɛ ale o kantigɛli de kɛra saniya ye o tuma na subhanallah saniya bɛ ko ale kɔnɔ
n'aw y'i ka filɛli kɛ n'an kɔni y'a f'i ye ka saraka f'i ye n'i y'a bɔ walahi i bɛ sago sɔrɔ sacrifice walahi i bɛ sago sɔrɔ fa billahi la ilaha illa huwa am dambo la i bɛ sago sɔrɔ wa an tɛna nkalon tig'i ye o la fiyewu a banna i filɛli kɛ ju inshallah an filɛli kɛ 2000 mali kɔnɔ wali mali kɔkan sɔngɔ kelen don tabarikala 00223 78 86 30 98 Bamako an fɛ Maɲanbugu Janjigila cité daminɛ yɛrɛ la ni goudron cɛ man jan i tɛmɛlen k'o tɛli kanali kan ka boli sɔnni ka se carrière bɔyɔrɔ ma dɔrɔn yiriden feerelaw bɛ yen nɔ cornesi kɛrɛfɛ coyi i jɔ i ka karamɔgɔ Madu Kɔnɛ wele wali bɛ diɲɛ jamana o jamana na vocal caman ni numéro la dɔrɔn i n'a bɛ kuma karamɔgɔ Madu an bɛ b'o la an bɛ taa safinɛ na kabako safinɛ gɛrɛsɛgɛ safinɛ kɔrɔta safinɛ safinɛ min ni an bɛ se k'a fɔ n yɛrɛ fama n'a ma dɛ nka a ko bɛ cogo di i ye dɔnsɛnkura fara a kan wa alhamdulillah adama safinɛ bɛ dilan kuma bɛɛ safinɛ bɛ bandi a manqué ka di dɛ e m'a tɔ ye wata nani ne bi tabali in fa safinɛ in na den kɛmɛ ni kɔ a bɛ ban waati dɔ la e yɛrɛ tun y'a sɔngɔ jigin ne b'a dɔn ma ja e yɛrɛ ɲinɛ o la dɛ a ye nka safinɛ de banna yɔrɔnin kelen yɔrɔ de dilan wa o kɔrɔ yɛrɛ mun dalisa est ce que a tɔ bɛ tɛmɛ den 10 dɔɔnin kan ayi min bɛ yan kɔni man ca bilen o kumana ɲɛnamaya dako la safinɛ bɛ mun kɛ Madu Kɔnɛ adama ne ma fɔ safinɛ bɛ maa kɛ nafolotigi ye nafolo bɛ fɛn dɔ nɔfɛ adamaden maa baden de bɛ ka girin nafolo kɔ est ce que nafolo bɛ laban wa ayi maa ka kɛnɛya de bɛ laban maa k'i yɛrɛ sɔrɔ o de bɛ laban awɔ ni safinɛ in bɛ siri jugu tigɛ ka bɔ adamaden ka se ka taa la fiyewu adama mɔgɔ baden ne ka safinɛ ko ne ko n'i ye safinɛ ko ala bɛna i ka kow jiri la sogo la ala n'i tɛ sogo mɔgɔ baden bɛ se k'o seereya adama mais suran fila bi yan m'o faamu yasin tabatiya da de yasi ye aya 80 ani aya 3 tabatiya da ye aya 5 yasi aya 1 tabatiya da siɲɛ 1 misiri o kɔfɛ ka daminɛ alam tara kayfa la kana bila wa nasi la a kelen ni lashtakli fanaw bisimi o kɔfɛ salatu nariya bala salatu nariya o bala ha soli ke yuhibunahum ka hubballahu allazina amanu ashadu hubban lillah o bala ka annahu yaqutu wal marjan o bala yo dugo badi ala togo badi de bisafne na wallahi safne ya ko abi adamaden mafo abi ke dawlatige ngabiye ibiye safne mafo ibike mabay ngati dogo itige mani Allahu akbar se nyana maya yi buyan dogo ma ni ma dogo ya awo ibisa ko so ibi bonya dara mafo abi nafulu di na batu ibi garziga so mbe bitaka di udabla garziga ma dese ideri mena piu wallahi wasiri debi dabali jugu oui o de basima wa dabali langar lay safne ni abi dabali jugu pecce ne dabali jugu be ka dam ne dabali mkeri day bangi do foka ta sa bi shegi masiri dabali abaki piu kabila siga tala fiu safne ko ya ko ye fefo ne mo yere ya ko ka mo foni ne re kuma dawu la fiu nyere ko wati dolan kuma na ko nga mfama na al shini mo ko jugo ci be ko karsa wallahi safne alo do do ta ko flangoro dron yere ne fa angula de do yare ba ka ci aftle quoi akuri ma ko ay ne ka safne ku wallahi ay fenya ko basika ka doko ale kamala kale dale jigi madda ka fiu ka karta maga panya war kun dale bulale jigi da warsa ngale safne go ale bela ka maga ka hiji sababu soro wallahi Allahu akbar wale jigi kuti maga ta ka fiu oui wa mu ya hija so mate abalmate adama yana ma bite ko jigi siri na tigara kabila awo mate me ba ala kanu beki do bay sigatala ma do be ba de ka cha ti de ma ba de bi se ka ma de am do ka ala ka de ba ya rabbi ala ka kan yere de amin wala safne ka dama asongo jole safne watan nani watan nani do ko di wala anyafa mu ya ka watay nga awo alhamdulillah qalu sara o sara mena ngana do ko ala tabarkala sira no watan nani alhamdulillah o ya songo amnu mako be kabako safine siritige safine dawla safine gersege safine kasiri jugu ani toro ka nyoni ka bo awka sababu teliman do filɛ ala ta kɔfɛ an y'a fɔ an tɛ galonda mala nin dira ne ma ɲe kɔ a la siɲɛ 2 nka n fama n'a ma mais ni ala sɔnna komi min bi yan o man ca mais ni dilanlen wɛrɛ sɔrɔ la n nako wɛrɛ ni ala sɔnna n yɛrɛ ni dɔnna ta sabu n b'a dɔn client kɛlen bɛ ka nin bɛɛ ta ka ban 00223 78 86 30 98 Bamakɔ Maɲanbugu Janjigila cité daminɛni yɛrɛ la n'i bolila ka bɔ 3e pont fɛ k'i continuer k'i bɛna Maɲanbugu suguda fɛ carrière bɔrɔ dɔ bɛ yen sɔni ka se carrière bɔrɔ ma dɔrɔn i bɛna se pharmacie fɔlɔ min ma i gauche yɛrɛ la yiriden feerelaw b'a da la matelas feerelaw bɛ phase dɔ in na an bɛ ka ɲɛ u ma k'olu ka publicité kɛ o t'a tiɲɛ i jɔ dɔrɔn i bɛ barikon peinturé jɔlen carré kɔnɔ carré fɔlɔ
ibi e ka do énergie mɔgɔw ka poto centrale ba ninnu i b'olu cile ka taa boli poto jukɔrɔ poto fɔlɔ yɛrɛ i droite fɛ essence feerela bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn i bɛna karamɔgɔ Madu Kɔnɛ fɛ yen 00223 78 86 30 98 n'i y'o gosi i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ Madu an ka teli bi kuma man ca dɔnni tɛ barojan ye dɔnni ye nafa dɔrɔn de ye an b'a fɛ k'i ɲininka yaasi la yaasi ye mun ye kuranɛ kɔnɔ de. Araba yaasi kuranɛ yɛrɛ ni kuranɛ kun danna yaasi ma ma kun tɛ Ala ɲini k'a bato. Cogo di? Kuranɛ n'a kun danna yaasi ma maa si kun tɛ Ala ɲini k'a bato. Ayi bɛɛ kun bɛ Ala bato yɛrɛ ma k'a sɔrɔ maa m'i bila la n'i y'a ye a bɛ fɔ karisa kɛ tan mɔgɔw ma kow nafaw de dɔn. O ye tiɲɛ. Ko n'i ma nafa dɔn a ko in ti k'i bolo ko ba ye quoi. Siga t'a la. Parce que n'i ye maa ba kelen ɲininka a bɛ k'u ɲɛna ko Ala bɛ ka bato Ala dɛmɛ de kama ou bien Ala bɛ ka bato Ala ka e ka kɛ jigi dɔ de ye Ala ye ayi Ala de ye e jigi ye e tɛ se ka kɛ Ala jigi ye Ala de ye e dɛmɛba ye e tɛ se ka Ala dɛmɛ wallahi ni kuranɛ kun danna yaasi ma kun tɛ taa dɛmɛ ɲini fan wɛrɛ fɛ bɛɛ kun bɛ dɛmɛ ɲini kuranɛ kɔnɔ ni yaasi ye wa i bɛ dɛmɛ sɔrɔ siga t'a la e ma ye kira bɛ bɔ Makan don min na kafiri 300 kɔ olu de jɔlen kun don ko an bɛna kunkolo tigɛ a tɛ si bi an bɛna bamuru jɛ ka dɔw ko maa 70 dɔw ko maa 300 kɔ an bɛ bamuru kɛ ka kira faga bɛɛ ka dɔ tigɛ a sogo la o la a tɛ fɔ maa kelen y'a faga Mamadu bɔtɔ ye yaasi de kalan Allahu akbar a nana se jumɛn ma ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزل العزيز الرحيم لتنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمحون وجعلنا من بين أيديهم سلطة ومن خلفهم سلطة يا كلاك كبوفيه ma bi wolofila dɔw ko maa 7 ko ka sunɔgɔ bila bɛɛ la ka taa n'a yɛrɛ sɔgɔsɔgɔ mana ja yaasi bɛ ko kɛ a se ka ko dilan maa kelen kana k'a b'i jigi tigɛ pewu ou kana k'a b'i mugu sa pewu yaasi b'a tigi mugu sa k'e mugu dilan ni mɔgɔ min dun bɛ yaasi kan wallahi yaasi ye kuranɛ ba ye hɛrɛ yaasi ye hɛrɛ ye kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ ni dumuni yaasi ka hɛrɛ de wala ko kira ko mɔgɔw ka yaasi kala u ka sun kunna haju min b'a na tɔɔrɔ min b'a na n'i ka maa sara yani ka taa su do kaburu la yani ka kasi yani ka hami wɛrɛ ka k'i ka yaasi kala a su kunna ko mɛlɛkɛw ta yirima Allahu akbar o kuma dɔ b'a jɛlen k'a fɔ yaasi ye gindo ye awɔ jɔn ni Ala cɛ wallahi a bɛ maa dɛmɛ ayi kosɛbɛ adama ɲuman ye ne ka bosi minɛ ne filɛ awɔ jumasu o jumasi ne bɛ yaasi bagan faga k'a kɛ alamisa o alamisa ne bɛ yaasi bagan kala k'a kɛ ne ye publicité kɛ o ne b'o kɛ ne ma publicité kɛ o ne b'o kɛ parce que yaasi dɔ mɛnɛ ani buju ka ca dɛ ne busi bilenman 7 de don bobini 7 mu yaasi kɔnɔ buju bilenman ni busi den kelen 1200 Allahu akbar ni mun bɛ ne bolo a bɛ den 600 bɔ mako kama adamadenw ka haju i yɛrɛ ka haju i ka Ala wele dugawu jaabi bolo a bɛ den 600 bɔ n'o ye wari don a la bɔ maraw kana di ne ma Allahu akbar awɔ mana adamaden kana jigi tigɛ fiyewu siga t'a la kana Ala wele ni sɛgɛ quoi Ala wele ni danganiya ye parce que Ala bɛ se ka mugu bɛɛ dilan a bɛ se kuranɛ kɔnɔ a bɛ yen de ko awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadiri ala an yakhluqa mislahum bala Ala mun ye sankolo da ka dugumakolo da mugu jumɛn bɛ la ko tɛ se ko ayi o kɔni tɛ fo wala yaasi bugu dilan la fa bila de la siga t'a la ne bɛ yaasi dɔn alhamdulillah يسي أسي ففكون سدي أسي شاشي أمتي بسم الله حيروشي حبروشي ميروشي كندروشي الرحمن جبريل الرحيم ميكائيل الحمد لله أسرافيل رب العالمين أزرعيل ياشي كل جان أمسوماي ياشي كل جان جماع كسي أسي ففكون سدي أسي شاشي أمتيشو وكل جان جماع ياشي روحاني يا شك يا يلو يا شك يا يلو kana to na jina wakati ya bi isa ya ilu o yashi ruhane sika talafiyoni yake ba ruhane wi mako bi nye wa kudamu ni ko ngo fe ma antu do fo akan cyane kana to na jina ka dwanga yene maya awo wallahi ku ni ku do ala bi dede sika tala da tuguli ti funya ala yi here ni joma ti funya ala yi ala mugo ti here la on de mugo bala ana woni drama so abadama ni ci man ta adama di
kana siran sigatala kana sira kungo je fi e ka kungo jira Allah ba atabayo ale de kungo tabasa ya ale ba ta piu awo na an ga baraka sara akacha sai muna adamadi ngalun kadi mko atila ba ba foka sa wa bisa badia bi ka barake bi ka wari mine ka dun Allah so Allah ti saga so atike asoro de bi ba deni fitini ni watan ko watan duru watan woro saga deni fitini wa mon duru wa bisa ba e ko bi ta wari fon ma ye wa dama doni fon ko ka ka dima ke bi yashi barake bi ngolo ti ka ti semaine temele ne saga ndo sa ti temeninga ne bite village la chale wa clinique me shigi atal wa flabo ne asa watan shigi ya albinere saga deni de wa mu ani fla saga deni ngo saga de bani do fene ko so ko ne ka tale asana wata bani yere kilibini ka sugu ma kelime adun al nere ba san dugu je washi mana adama ma kelime anyimi dalu kana dalu ke kilian ni foku nya ka do de ko ama no de ko ne ci bara mine ka fara nyongo ka mo be ya ba fa ay wa bisa ba dikana ay wa binan dikanu ba ka war mine ka fara nyongo ka du ti sarakati bawti barake ay ti so nyamani ka war mine wallahi fa billahi la ilaha illa huwa bin ala de tebe ka barake mar ko ne tanu lanye ne ti feka ngutaka dangu nan ti se mungoro ni ne ka barake ma fo ni bi se ka nye de ala bi se ka nye na manyi ba suru farla ala la noto ne ka barake bala ko ti fe ali sasa nga bone dobe Burkina mbufo nga bone dobe Côte d'Ivoire mbufo nga bone dobe France dobe Espagne dobe Italie dobe Amerique minu bina ni video soro bina laje mar ko ne ko ki fo ku ka dana bi ka ki ka to jogola mar ko ne ka dine don bala de ne to me don ba kan ka chame aw ma dama dobe vraiment ni na be parola la fiale ndo quoi mar ko ne yasi bara o donne ko en fait amba kunche ni femni o karabali mar ko ne men mo ko nana yasi la korole e ko me kalwado si se bi so kalwado ma alhamdulillah adam man bi kalwadu nga ala dili manno ay ni takuno abiki yana ko ala dili kunno go ala dili manno okay ala dili bi banabla wili ala bi banabla wili bala wasaka seka dese ki salia ba soro mugo e bala ka nyini mugo ntinye fi ka tembe gele do dafe mbala ka nyini ne ne blala etna gele nyi jakku sa bi gele nyi ko awo ala dilla ne re kalwa ke ni 60 ne ko bala oui ba kalama na yake munyi wallahi bi Allah taala barkada awasarawa ala ni ne mamur yake abin mugudu wasakira mosakede awasara ma wasa o ya le kungude ya bula ale de bisuko do ngande ba do al ni ne mamur yake ale bi ne mugudu ne ma semeni shike na ma wata wa ma chine ma matafi de wasa na ma wasa to ci de danga ta semeni shi ne mu ke na ma wata wa ma chine ayabata abika soro de abina viru le na ma soro ta ciwo ya awo wa ako akada ide akana ni danika Allah o de akale ni na bara de ka ambika damandara mo fene foni yoro la ko so ale fara bi damandara alhamdulillah bara de ka ambuka fuli da mam babula bi mu gambo ambafu majim babula bi bisaba ambafu ya ami damandala mo fo me mar ko kana nyina ngode ala ka do fara ko kana be di kelema ko wa to adamana mimbi ki yira ka to nyere ka to kan tege nom oho ala ka barka do ko la 00223 78 86 30 98 ni ogusi ni karango mar ko na binyon soro ami ni gale kunti ni karabali be fen chama ko fo muso ko bola den ko bola tamasira bola papier ko bola ona hala bi ko mar ko adama mo woti sega ke muri mo woti sega mangutu foka sore bi sega ko galan daga ko no mando foka sore bi sega ko no mando ko gele mando o foka sa mori moret sega fo mana fiu foka sore bi sega timima e bi sega kunaya wal may bi sega kuna manke timima no make et moriye moria ay subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala quwwata illa billah bangutu de wuluti alay ite poroy ay bangutu do ala te ko ala beewo wetanu li kawni ni che dare oui ala bi karabali di bi fek ala do ibadok Allahu kahiru fawka ibadihi ala de karbali masaya ka jonga jari yo na la ku ke mu yibi ko ya majayi wo na ko kibi ke mu yibi ko Allah ite fa fa obe ki pa fa bi ko di ala yi suganti min kama fu tabali mu seka ibbo gele yakono ala wuli oui a gele ma fara no ma ko bi mo ko bo gele yakono mu seka adama dem blan no yakono ala wuli
wa ala wele bi jondo gɛlɛya kɔnɔ i b'i sago bɛɛ kɛ k'i dahirimɛ ɲini t'a sɔrɔ parce que ni jugu ye ala wele ka i b'i sago bɛɛ kɛ dahirimɛ ɲini t'a sɔrɔ parce que e mago ma jɔ ala la e tɛ ala yɛrɛ dɔn wa ala dɔn ye ala wele n'i ye ala dɔn i bɛ se ka ko gɛlɛn kɛ ko nɔgɔma i bɛ se ka ko nɔgɔma kɛ ko gɛlɛn o bɛ sɔrɔ ni karabali awɔ walahi adama ne bɛ karabali dɔn ne bɛ ka Haruna nasira mun dɔn a ka ca 700 ye mun bɛ yaasi kɔnɔ mun tɛ yaasi kɔnɔ ka Haruna yɛrɛ sigiyɔrɔma 300 bɛ ne bolo o de bɛ bɛn 900 ani 1800 ma ani wurudi sigiyɔrɔ kelen 900 1800 o de ye ka Haruna sigiyɔrɔma 300 ye ka Haruna 300 ni 6 de ye 6 bɛ tigɛ ka bɔ a la i bɛ na n'a ye 300 la 300 bɛ bɛn 900 1800 ma ka Haruna adama n'i ye bakɔrɔbilen fa ka baara k'a la i b'a sɔn bonya na n'i ka bi ka ala deli dɔn ayi a bɛ kɛ ayi di fɛ ayi fari b'a wuli dɔn ayi bɛ taa ala kama ayi bɛ taa nin ye muso wali cɛ dalu karabali walima i ni kan ko dɔ dɔrɔn n'i ti karisa fɛn bɛ ne tɛ nin kɛ karisa ye o ye nkalon ye e tɛ se o fɛn bɛ bolo e bɛ se ka fɔ e ta kɛ e ta di yan oui mun b'e bolo e n'i ta yan foyi t'i bolo mun i ta yan e ala ta ye wa ni ala ko i b'a d'a ma i b'a di se ka t'a la i b'a di a diyara i ye o i b'a di a ma diya i ye o i b'a di ne tɛ nin di karisa ma nkalon don i se t'a la ne tɛ nin sɔrɔ karisa bolo nkalon don i ma ala wele ala de ta ye a yɛrɛ ye ala ta ye a ni ye n'a ye mugu jɔ a la a b'a bɔ ala ta ye a ka kɛnɛ ye n'a mugu jɔ a la a b'a minɛ ala ta ye a ka filɛli ye n'a mugu jɔ a la a b'a ɲɛfɛ ala ta ye a ka mɛnɛ n'a mugu jɔ a la a b'a tulo geren ala ta ye a ka se n'a mugu jɔ a la a b'a da a tɛ taama o kuma n'i ye ala deli mun b'a bolo k'a k'o bɔ a bolo ka d'e ma o ye fɛn gɛlɛn ala bolo e bɛ ala dɔn e bɛ ala dɔn e k'ala deli karisa nin minɛ karisa la ka da a ka batise ko minɛ ka mana ala dɔn ala de ma d'a ma ala wele a b'a minɛ na ka d'a ma a diyara ye a b'a dama jaba de hali n'a ni bɛ to a dafa bani ala de ye ka hiru fɔ ka i badi ala de bɛ karabali kɛ jɔnw ka cogo min ka d'a ye أتوكو إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون مونغا تودي بك والله يا آدم نبي على دوم أتدسي نبي مون باتوكو على نبي أدو تدسي فيو أي الله كرا شيطاني على ديلي على دي باكي أبي جابي شيرا نبي سفيدا دي شيرا نبي سفيدا وشيرا شيرا دي على ديلي شيرا على ديلي على ديلي وي نبي وكدرو ani mamunu bije ala ko ke ko donna ya rabbi ala kanu ke ma ye mamunu be siran amin ma ni siran ay mugoti kana siran awo karabali alhamdulillah adama ne bado alhamdulillah ala to mun fenni be dalu awo ni be se ke papier fu on mata dalu kala dum sembulu la awo dalu kala barula ka sani ni gata biketa ni gata biketa e ma gere mana e ma barake mayi e jigi madama ka e ma mabunya e ma kanu fenge mun bi kanu do mana ka fenta doro ka sani ni keto biketa ala so ba no atiso ala ma fuyi dati ni bi ta nyo sene ibi dinge tige ka nyo ka kono ka koroshene ni ya koroshene ibi na nogo ka koro nyo bi tuti abi tuti fu nyo bi na mo ke nyo abi tige ka fen soro bi doro shine kan na fado o tisaka ke adama de bi senge de bi hira so awo ala deli wallahi auna ni tabarkala ami do ke doro na ala bani mamu jala ko ya rabbi ala ka ni maje mamu nu ka here ba ambulu ala ka ni maje mamu nanu jera nu tini misa ambodi ni awo inshallah tabarkala o jaranye ani karamo marukone tumbe nyongo fe bi kan sina telia ka yira awla awni sogole do awna mantura media ale sanfɛ a YouTube Facebook TikTok Twitter Instagram antume ka kolongolo ni sira fɛn fɛ kan ka awla dɔniya ka fɔ ani mami tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a tɔgɔ ye karamɔgɔ Madu Kɔnɛ a ka nɛgɛjuru sira ye sira 1 pe 00223 78 86 30 98 an fɛ Bamakɔ Maɲanbugu Janjigila cité ale kɔnɔ an n'a ye baro kɛ fɛn caman k'a daminɛ na ni fɛn min ye o ye mɔriya ye mɔriya ye mun ye mɔriya nafa ye mun ye karamɔgɔ Madu Kɔnɛ mi da don ko ala a bɛ fɛn min dɔn ala ni ala cɛla a ye caman ɲɛfɔ an y'o la o tɛmɛlen kɔ an y'a ɲininka walikanfɔlaw ko consultation n'i taara dɔgɔtɔrɔso la u ti wuli dɔrɔn ka pikiri biɲɛ ta ni k'a nɔrɔ i la f'u k'a ɲini k'a dɔn bana ye mun ye a kunkolo de b'a dimi wa a kɔnɔ de b'a dimi wa a bɛ ɲanamini de wa a bɛ fɔɔnɔ de wa fura min kan ka sɛbɛn a kun bɛ sɔrɔ k'u prescrire i kunna an y'a ɲininka filɛli la a y'a seko fɔ an y'o la o sɔngɔ ye fɛn min ye o dɔnnen don 2000 o tɛmɛnen kɔfɛ an ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ safinɛ k'a siritigɛ safinɛ kabako safinɛ
yasi safinɛ tabatiya da safinɛ ni suran fila ye suran ye kuranɛ kalannaw hali n'i ma kalan i ye ninnu tɔgɔ mɛn i kulo la i b'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ dɔ bɛ ninnu na siri la dabali la tɔɔrɔ la ka bɔ adamaden kan karamɔgɔ Maru Kɔnɛ y'i da don o fana na safinɛ in ye 10,000 ye o ye o sɔngɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ an nana ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ yasi la a kumana yasi kan k'a kun cɛ ni min ye o ye karabali baara ye masa Solomana ale tɛgɛ tun bɛ nɛgɛw karafe la aw denkɛ aw balimakɛ animateur Adama Tarawele ka aw fo k'aw barika da k'aw waleɲuman dɔn k'an bɛn sigi wɛrɛ ma hakɛto b'a ka sɔli ala Mahamadu